Bi juma ye joué kalo tile 10 san 2020 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la aw minnu sɔgɔlen don an sanga ni wagati ka ka kunnafoni jalo olu kɔnɔ ni ye an ka bi juma kunnafoni di waati seli aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni gale bɛ tali kɛ état-major général des armées ka kunnafoni dilo olu kɔnɔna na kunu joué kalo tile 9 san 2026 état-major général des armées an ka wolomasiri tabaaw ka ɲɛmaa kunnafoni di kɛ k'a jira ka fɔ an ka wolomasiri tabaaw n'u dɛmɛbagaw ka wuli ka jɔbɔrɔw bonyana kosɛbɛ ni ka bɔ banbagaci wale tigilama GENIM fo ka taa se EFELA mɔgɔw ma ANAFIS marabolo kɔnɔna na ani Tamarachette min sen fɛ kunnafoniyaw y'a jira ka fɔ an ka wolomasiri tabaaw ye ci 13 de kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na min sen fɛ u ye dankarikɛ banbagaci wale tigilamaw ka kɛlɛ kɛ mobili 6 o la fo ka taa se pick-up 1 ale ma ani ka dankarikɛ banbagaci wale tigilama 100 ani caman olu ka ɲɛnamaya la état-major général des armées bɛ faso jama ladɔnniya an ka wolomasiri tabaaw cɛsirilen kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo kɔnɔna na ni ka taa tugu banbagaci wale tigilama kulu bɛɛ lajaralen na. Ka sanga ni siman da gɛlɛyali ye an ka jamana kɔnɔna na araba don joué kalo tile 8 san 2026 an ka jamana cakɛyɔrɔ min bɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen don jago koɲɛw ma DGCC direction générale du commerce et de la concurrence olu mɔgɔw ka wuli ka jɔbɔrɔw bonyana kosɛbɛ ni ka kɛnkaliri dɔ ale datugu k'a da ka u kɔni tun b'a la ka dɔ de fara siman ale sɔngɔ kan min tɛ jamana ɲɛmaaw ka fɔlen o siratigɛ la DGCC mɔgɔw ka wuli ka jɔbɔrɔw bonyana kosɛbɛ ni ka nin kɛnkaliri kofɔlen ale datugu min sen fɛ a laɲininen don maa o maa n'i ye dɔ fara siman ale sɔngɔ kan min tɛ jamana ɲɛmaaw ka fɔlen i ni ɲangi min ka kan o bɛ da i kan. Siraba kasara kɛra sababu ye ni ka maa 3 bɔnɛ u ni na tɛnɛ don joué kalo tile 6 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Welesebugu masurunya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ ni Guana sira cɛ voyage car mobile dɔ ale binna ni ka maa 3 olu bɔnɛ u ni na min sen fɛ maa caman olu banana o de siratigɛ la an ka jamana marabagaw b'a laɲini fɛn min ye mobile bolilaw ye u k'u hakili to u yɛrɛ la ni ka mobile boli ni hakilisigi ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ olu la. A y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔ kan kibaru la Burkina Faso finitigilakaw ka wuli ka jɔ bɔrɔ bonyana kosɛbɛ ni ka tɛgɛda kɛ sikanama maa 1798 kan tile 56 baaraw olu kɔfɛ min sen fɛ u ye tɛgɛda kɛ ɲɛnaminimafɛn caman ale ni marifa caman kan ni ma kofɔlen ninnu bolo an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye sikanama 625 ye o bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan Burkina Faso jamana kɔnɔna na. Senegali sifinaka lujuratɔ dɔ ni a si bɛ san 14 na ale bɔnɛna a ni na min sen fɛ Senegali finitigilakaw ka wuli ka jɔ bɔrɔ bonyana kosɛbɛ ni ka tɛgɛda kɛ sikanama 5 kan ni o bɛ tali kɛ ni sifinaka kofɔlen burankɛ fo ka taa se a ba ma an bɛ wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛli bɔrɔw olu bɛ sen na yaasa ka ni sifinaka ye ale satogo dɔn an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an sanga ni wagati ka ka kunnafoni jɛlo olu kɔnɔ nin bɛ dan sigi an ka bi juma kunnafoni dilo olu la aw k'an bɛɛ kunnafoni dikɔrɔ olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakana ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.